Bon, on va partager. Ok, an b'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Sefula Media la nin wagati la an ka foli n'an ka tanu o bɛ lase bɛɛ lajɛlen ma k'a dɔn bi ma dɔn diɲɛ sɔgɔli banna diɲɛ ɲɛ banna nin wagati la sabu bɛɛ b'a dɔn ni lundi sera min ye tɛnɛndon ye nin wagati la diɲɛ sɔgɔli bɛ kan na an ka compte Facebook ka taa bila an ka compte YouTube la min ye k'a dɔn an ni belebele dɔnnibaga dɔ an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Sheikh Mahamadu Kuma ye a bɔra dɔnnibaga la a yɛrɛ kɛra ye a fa ye dɔnnibaga ye a mɔkɛw y'a ye ka taa se bakolo 7 ma a bɛɛ lajɛlen ye dɔnnibaga ye bi an sera kuma ma Sheikh Mahamadu Kuma bi an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo an b'a fɔ nɛgɛjugucilaw ma u k'u patienter dɔɔni an bɛ belebele sɛnsɛn ka don Sheikh Mahamadu salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Damaraba ko de baasi t'i la. Baasi foyi tɛ Sefula. Baasi t'i yɛrɛ la. A kɛra ye. Denbayaw dun. Kɛra fama ye. Ani baasi tɛ yen. Ko de baasi tɛ yen. Ani waati. Nba. An b'a la tanu kosɛbɛ. Alhamdulillah. I yɛrɛ dun. Alhamdulillah. A ka di i ka folikan bila i lajɛbaga ani kanubaga la ka taa diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la. Sefula an b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وأصلي وأسلم على أحمد البشير النذير الداعي إلى صراط المنير وعلى آله وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. سيف الله نواتي نانكلي كوفي كتنغاني على فيك وشيطان ما an bɛ ala tanu ala mun ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi dɔn o kɔfɛ an bɛ sɔli kɛ k'a caya Mustafa kan a n'a so denkɛ sanumanw n'a ka sahaba ɲumanw ani minnu tugura olu la ni baara ɲuman kɛ fo ka taa se alikiyama jɔn don ma yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen o la o kɔfɛ Sefula an bɛ e yɛrɛ n'i ka baarakɛlaw fo foli dan tɛ foli mun na k'a fɔ aw ni cɛsiri o kɔfɛ an bɛ an ka diasporaw fo ka wale ɲuman dɔn u ka cɛsiri la waati bɛɛ n'an sigira réseau sanfɛ u bɛ sigi k'an lamɛn k'u ka hamiw jira an na Sefula an b'olu de fo ko wale ɲuman dɔn u ni cɛsiri u ni dɔnniba ta inshallah. Kuma an bɛ émission min kɛnɛ kan n b'a dɔn consultation en direct bɛ yen maaw k'u labɛn ka téléphone gɛrɛ u la maa min bɛ fɛ
se i kungo k'a fɔ Mamadu kuma k'i ka kungo bɛɛ lajɛlen k'a di i kulo kan bi i bɛ weleli kɛ a ka nɛgɛjuru sira a bɛ WhatsApp sanfɛ n'a y'i diya i bɛ ka don min na appel direct la o de ye WhatsApp ye frère Cheikh Mamadu kuma ka numéro don 74 00 223 kɔfɛ 74 48 36 42 n'i ye weleli kɛ i ni kuma bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i ka lajɛli bɛ kɛ mais yan'o cɛ kuma fayida di hadamadenw ma sabu i bɔra dɔnnibagaw la i b'a dɔn mura ye min ka di i ka fɛn dɔ fɔ mɔgɔw ye u bɛ se ka min kɛ k'u s'u sigiyɔrɔ la ka nafa sɔrɔ alhamdulillah Sefula hakilila kɛnɛ yɛrɛ tɔgɔ de ye fayida kɛnɛ a ka kan an ka fayida di an lamɛnbagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka diasporaw an kan ka fayida d'u ma waati bɛɛ minnu bɛ se ka nafa sɔrɔ n'a ye minnu cɛsirilen don k'a kɛ ka se ka nafa sɔrɔ n'a ye parce que an bɛ fɛn minnu fɔ kuma dɔ la i b'a sɔrɔ a se tɛ bɛɛ ye mais n'i ye fayida di u bɛ se ka fayida in waleya k'a baaraw kɛ o kuma an bɛ fayida mun d'u ma o tɛ fayida jan wɛrɛ an bɛ ya razaku de d'u ma ko wurudi adadul anbiya la adadu rusuli la o de ye 313 ye ya razaku ya razak i b'a wurudi 313 Sefula ni mɔgɔ mɔgɔ ye nin daminɛ yanni tile 7 cɛ i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye i ka gɛrɛsɛgɛ ko ani ka hami bɛɛ lajɛlen dilanni na hali n'a sɔrɔ i tɛ baara la i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye n'Ala ka jɛ inshallah a tɛ tɛmɛ o kan kuma yan'an ka taa n'an ka baara in ɲɛfɛ a ka di i ka kuma fayida kan fayida ma dɔ i y'o fɔ sisan ka tila ka di hadamadenw ma u ka se ka k'u fɛ yen an b'a fɔ maa o maa bɛna fayida in kɛ Ala ka kɛ barajiw bɛɛ ma u bɛna ka amina minɛ Ala k'a bɛɛ jaabi n y'o de fɔ i t'a dɔn dɔnnibaga ye min fɔ bɔ wulibali lo b'i k'a kɛ an b'a fɔ maa min bɛna kɛ Ala ka bɛɛ sababa ma kuma namoro la an bɛna se min ma sa o bɛ lajɛli kofɔ min ye filɛli ye consultation dɔnni kɔnɔna la ani ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna la nafa dɔ bɛ filɛli la wa alhamdulillah Sefula n'i ko filɛli dɔrɔn i ko dɔnni supasima parce que an b'o de fɔ hali n'i taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ tɛ se ka bana dɔn fo a k'i lajɛ fɔlɔ i ka da tabali kan a k'i lajɛ donc ni a sɔrɔ dɔnni yɛrɛ sigin tɛ kunfɛ baara kan ou bien k'a kɛ ko i b'a kɛ mɔgɔ min o kana nafa sɔrɔ a la k'a kɛ fiɲɛ bere ye an ka taa ten n'a nana dɔrɔn prix paw n bolo mana bɛn mun ma an bɛ taa n'a ye ten dɔnni tɛ ɲɛ o cogo la mago bɛ dilan dɔnni na ni filɛli de ye o ye mun ye hadamaden nana a ka dekun mun na dekun fɔlen kɔfɛ e ye filɛli kɔfɛ e bɛ se ka dekun wɛrɛ fɔ a ye a k'a hakili to o yɔrɔ la mun ni a yɛrɛ nakun tɛ kelen ye fosi se k'o dɔn ni filɛli tɛ soit a yɛrɛ ɲinɛnen don fɛn dɔ kɔ o fɛn in n'a ma farati o bɛ taa k'a ma tiɲɛni belebeleba ye mais o ti ale yɛrɛ nakun ye e fɛ yen e bɛ se ka mago ɲinina bɔ o dekun kɔnɔ sur le champ ka sababu kɛ filɛli ye Sefula hadamaden yɛrɛ mako salen mako sakun tɛ se ka dɔn ni filɛli tɛ hadamaden bɛ dekun kɔnɔ k'i k'a dɛmɛ k'a bɔ dekun kɔnɔ mun y'a don dekun in kɔnɔ o tɛ se ka dɔn ni filɛli tɛ a bɛ bɔ dekun kɔnɔ cogo di o tɛ se ka dɔn ni filɛli tɛ e yɛrɛ kan ka dekun in minɛ cogo jumɛn na pour que i bɛ tɔgɔja sɔrɔ baara in na ka ɲɛsin ale ma o fana tɛ se ka dɔn ni filɛli tɛ donc Sefula n'i ko filɛli dakuru ɲɛ kelen an b'a f'i ye dɔrɔn filɛli de ye dɔnni mɔriya yɛrɛ n'i ko mɔriya dɔnni ni mɔriya nin bɛɛ y'a damana siraw de ye kalanjɛ bɛ yen mɔriya siraw bɛ yen donc n'i ko mɔriya sira nin y'a damana siraw de ye mɔriya yɛrɛ tɛ se ka ɲɛ fiyewu ka mɔgɔ yɛrɛ hakili sigi a ka mago ɲinini kɔnɔna na fiyewu fo a k'a sɔrɔ filɛli de bɛ yen ka se ka sira yɛrɛ jira donc filɛli bɛ dɔnnibaa dɛmɛ cogo min na maa min bɛna mago la e fɛ a b'o fana dɛmɛ ten donc aw fila bɛɛ bɛ bɔ fili la parce que e b'a dɔn k'an k'a dɛmɛ nin sira de fɛ ale fana b'a dɔn bon problème mun ye n sɔrɔ a ye n sɔrɔ k'a sababu kɛ nin de ye donc o bɛ dɔn o sira de fɛ n'Ala ka jɛ mais filɛliw la sisan a ka kan jɔn ka ɲɛnamaya de filɛ ko dɔ de gulonnen don mɔgɔ bɛ se ka filɛli kɛ fɛn dama damani min kɛ o minɛ hadamaden kan ka lajɛli kɛ wagati bɛɛ la Sefula i b'a dɔn toujours ɲɛnamaya ye fɛn dɔ de ye ɲɛnamaya bɛ bila yelen na a bɛ bila dibi la a bɛ bila yelen na a bɛ bila dibi la an bɛna se a kumaw ma ɲɛfɛ a ka kan waati bɛɛ hali n'a kɛra san kɔnɔ siɲɛ kelen hadamaden besoin de i ka se ka lajɛli kɛ hali n'a kɛra san kɔnɔ siɲɛ kelen o y'a nɔgɔmani de ye hali n'a kɛra san kɔnɔ siɲɛ kelen i besoin de i ka se ka filɛli kɛ i ka ko taabolo kan
parce que hadamaden tɛ se ka to a cogo la 100% tɛ yen o tɛ se ka kɛ tuma dɔw la i bi don dekun yɛrɛ de kɔnɔ ka sɔrɔ hali ka laɲini tɛ donc i tɛ se ka bɔ o dekun kɔnɔ fiyewu fo filɛli ka kɛ ka sira jira i la ka saraka f'i ye k'a fɔ i ka nin sira in minɛ i ka taa nin sira in fɛ nin waati in na ni Ala jɛna na i ka lafiya bɛ o de la o tɛ se ka dɔn fiyewu fo filɛli donc kari fosi tɛ yen n bɛ se k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna k'a fɔ ko i kan ka kari ka bɔ filɛli ma non ne b'a f'i ye n'i ye mɔgɔ ye k'i damɛ mɔriya la i damɛ Ala ko la parce que mɔgɔ se kana sigi mɔri yɛrɛ kɔrɔ k'a fɔ n bɛ fɛ i ka mago dilan f'a ka sɔrɔ e yɛrɛ damɛ Ala ko la n'i dan tɛ Ala ko la o tɛ se ka kɛ mɔgɔ tɛ se kana sigi mɔri kɔrɔ n bɛ fɛ i ka ne dɛmɛ parce que e bɛ da Ala ko de la o kɔfɛ mɔri mun bɛ ka kuma k'a fɔ ne bɛ se ka nin kɛ k'i dɛmɛ ne nin i bɛ sɔrɔ ka da o tigi la a ka o kumakan kama ani a yɛrɛ kɛcogoya kama ani a jogo kama ka se ka gɛrɛ a la ka se ka i bɔ o dekun kɔnɔ a faamuna an ka dɔn an bɛ Sɛki Mamadu kuma fɛ yen an bɛna nɛgɛjuru kɔni labila maaw bɛ weleli k'o ka lajɛli bɛ kɛ maa damadamani e maa min ma se ka don bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini u fɛ ka taa WhatsApp sira fɛ lajɛli bɛ kɛ cogo min na kuma n'a tɔ walawalaw ye sabu ya bakuruba la damadamani bɛ f'i ye sabu gindo kama mais n'i taara WhatsApp kan a tɔ bɛɛ bɛ walawala ye n'Ala ka jɛ inshallah maa fɔlɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu alaikum wa alaikum salam nba an cɛ kɔri baasi tɛ yen kuma b'a la tanu i bɛ fɛ i ka lajɛli ka kɛ jumɛn kan gasigɛ ko gɛlɛya kuma ok i tɔgɔ an karamɔgɔ i tɔgɔ allo Fode Madi Jawara i ba tɔgɔ musokɔrɔba a ma se k'ale sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ maaw bɛ se ka weleli da don 00223 74 48 36 42 an b'a fɔ WhatsApp kan mɔgɔ min bɛ ka weleli kɛ o k'a kɛ vocal ye u k'a kɛ wala WhatsApp vocal bɛɛ ka lajɛlen k'a kɛ WhatsApp vocal ye maa dama dama an mago b'o la direct la an k'olu ta WhatsApp vocal mɔgɔ fɛn bɛ ka taa WhatsApp kan olu k'a kɛ vocal ye appel direct la an mago bɛ o cɛ dama damani na salamu alaikum wa alaikum salam ba an karamɔgɔ an ce ba amin bisimila tɔgɔ Bamodi Sifon Bamodi Sifon oui Bamodi Sifon ouais Sifon allô oui bisimila an tulo b'i la ouais Bamodi Sifon i ba tɔgɔ Balakisa Tarawele ok Bamodi a diyara Sefula an bɛ mun fɔ Fode mun bɔra k'a ka mɔgɔ fɔlɔ min ye weleli kɛ ale ka jaabi la an bɛ mun fɔ an ɲɛna tiɲɛ don ni waati in koronnen don a bolo garisɛgɛ koronnen don tellement que garisɛgɛ koron b'a kan ale yɛrɛ dusu bɛ to ka tiɲɛ a yɛrɛ ma parce que diɲɛ bɛ to ka koron a yɛrɛ bolo kow ɲagaminen don a bolo nin waati in na i y'a faamuya Sefula mais a ka hakili sigi siga fosi t'a la nisɔndiya bɛna don ale kan a ka nin waati gɛlɛya in bɛɛ kɔfɛ a bɛna nafolo sɔrɔ wa a bɛna hɛrɛ sɔrɔ wa a ka sigi a kan don dɔ la a bɛna nɔgɔyaba sɔrɔ ni nɔgɔya ninnu daminɛna a ko si tɛ sumaya a bɛɛ bɛ kɛ u bɛ tugu ɲɔgɔn na de i y'a faamuya mais o bɛɛ kɔfɛ a bɛna kɛ mɔgɔ ye don dɔ la ni hɛrɛ caman sɔrɔ ye a bɛna kɛ mɔgɔ tɔgɔbɔlen ni hɛrɛ ye i y'a faamuya a bɛ kɛ mɔgɔ tɔgɔtigi hɛrɛ la wa a bɛ sa k'o hɛrɛ in to yen wa a bɛ sa k'o tɔgɔ in to yen n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ WhatsApp kan an bɛna tɔw fɔ ka taa WhatsApp kan a tɔ bɛ walawala a ye n'Ala ka jɛ inshallah a faamuna Sefula dɔ bɛ k'an wele ok hakili la Fode a kan ka faamuyali sɔrɔ a ka nin jaabi in na Bamodi an bɛ mun fɔ Bamodi ye Bamodi ka ɲɛnamaya kɛ mɛ waati dɔw ka nɔgɔn waati dɔw ka gɛlɛn mais an bɛ don min na komi bi ko yɛrɛ ɲagaminen don ale bolo dɔɔni ko taabolo la bon tuma dɔ la ale fana ye mɔgɔ ye
mɔgɔ kokɔ disi bi koron i yɛrɛ ka ni hami caya ye ale hamina ko ka ca donc ko ka ca sɔrɔta ma fo a kɛmɛ k'a yɛrɛ hami kosɛbɛ a ka dolo bi k'o kibaruya di an ma mais an bɛ mun fɔ a yɛrɛ ye a ka kɛ mɔgɔ ye mun bi da ko la mun bi tilen ko la a ka jija a ka kɛ o mɔgɔ ye a yɛrɛ bi hɛrɛ sɔrɔ siga foyi t'a ka hɛrɛ sɔrɔ la mais mɔgɔ do a ka ɲɛnamaya taabolo ye sɛgɛn dɔɔni bi to k'a sɔrɔ a ka ko kɔnɔ yani a ka mɔgɔ sɔrɔ mun bi ɲagaɲaga cɛ ka bɔ a ka gɛrɛsɛgɛ jiwoyo ɲɛ n'o kɔni daminɛna don o don a bɛ lafiya sɔrɔ n'Ala ka diɲɛ inshallah. A faamuna an b'a fɔ maa mun bɛ olu bɛ se ka taa WhatsApp sira fɛ bɛɛ tɛ se ka don ligne kan mais an b'a ɲini dɔ fɛ olu bɛ se ka taa WhatsApp sira fɛ n'Ala ka jɛ u ni Sheikh Mamadu kuma bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛna maa dama dama ta tɔ bɛɛ bɛ taa WhatsApp kan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. An ce. Ba. Bismillah. Ma wale kuma fɛ ka garisɛgɛ ko ni wala. I ka garisɛgɛ ko e yɛrɛ tɔgɔ? Abdurazak Ture. Musokɔrɔba dun? Aisha Gindo. D'accord, i bɛ to lamɛnni na. I bɛ to lamɛnni la. I bɛ to lamɛnni la wa? Nin ta. Ok. Bon WhatsApp mɔgɔw k'a kɛ vocal ye u ka appel direct nin to yen. U ka sabali u ka taa u k'a kɛ vocal ye. Ko man nɔgɔn. Ne jɔn Abdurazak ya. Sefula Abdurazak yɛrɛ kɔnɔna fililen don a ka kow la. I y'a faamuya ale kɔnɔna fililen don a t'a dɔn a ka ɲɛnamaya bɛna taa cogo sira mun fɛ a yɛrɛ bɛ se ka lafiya sira minnu fɛ o kɛmɛ k'a kamana gan kosɛbɛ kosɛbɛ o kamanaganw b'a yɛrɛ la a ka ko taabolo kɔnɔna na mais an b'a fɔ a ye a ka nisɔndiya parce que ale ka ko kɔfɛlaw ye kɔrɔta ni nisɔndiya de ye a bɛna hɛrɛ sɔrɔ wa a yɛrɛ bɛna kɛ maa ye mun bɛna bonya sɔrɔ don nataw la kosɛbɛ kosɛbɛ mais a ko bonya ninnu ni bɛɛ bɛna a yɛrɛ ye ɲɛnamaya sɛgɛn minnu kɛ ko kunfɔlɔ ni dekun minnu bɛ ka tɛmɛ olu bɛɛ de bɛna o bɛɛ kɔfɛ o waati dɔ a yɛrɛ bɛ siran a ka kow ɲɛ parce que a t'a dɔn yalima ale ka ko bɛna sabati waati o waati a t'o dɔn mais an bɛ mun fɔ a yɛrɛ jigi bɛ nafoloko dɔw sira ka layidu dɔw taama ye hali n'a bɛɛ ma dafa dɔw bɛ sira la olu kow bɛna dafa ani o layidu dɔw la wa a bɛna nisɔndiya sɔrɔ olu la n'a kow daminɛna a tɛ kɛ sira kelen ye a siraw bɛ caya n'Ala ka jɛ ye inshallah. A faamuna an b'a fɔ maa min wele la WhatsApp kan dɔrɔn u k'a kɛ appel vocal ye WhatsApp kan u k'a kɛ vocal ye Sheikh Mamadu kuma o de b'a lafiya inshallah. ta mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye a kɛra lajɛli o a kɛra mɔgɔ wɛrɛ an k'a fɔ ani baaraɲɔgɔnya b'an ni mɔgɔ minnu cɛ u kana wele kɛ direct la k'an to yan u ka kuma an fɛ WhatsApp sanfɛ a faamuna voilà ni waati an bɛ direct la n'u ye wele kɛ o kuma fɔ yɔrɔ ti yan ye inshallah. Ok mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kuma na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa WhatsApp kan n'Ala ka jɛ 00223 74 48 36 42 inshallah. sisan Mamadu kuma ma dɔ lajɛli o faamuyara maa mago bɛ lajɛli la taa kuma fɛ a k'i ka lajɛli kɛ lakika la o na kɛ ni min sa kuma de b'o dɔn o bɛnkan n'o tɛmɛ ɲɔgɔn cɛ k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen k'o f'i ye sabu ne kɔni ta bɛ k'a fɔ n ye ne kuma yɛrɛ ye ne ta lajɛ a ye fɛn fɛn fɔ n ye a ko kan a bɛɛ ye tiɲɛ ye fɛnɛ kumana ko caman kan n'olu bɛɛ bon a kumana ko caman kan olu bɛ ka kɛ hali sisan a tɔ baden min kɔfɛ ça veut dire filɛli ye koba ye an mɔgɔ min yɛrɛ bɛ baara la an b'an ka lajɛli kɛ a ka kɔn fɛn fɛn fɛnɛ b'an lajɛ bɛɛ lajɛlen ka lajɛli kɛ an b'a fɔ maa min ta mana kɛ mɔgɔ min ye bɛɛ lajɛlen ka taa WhatsApp sira fɛ sabu ɲininkaliw caman b'an bolo bi kuma n'an bɔra lajɛli fan fɛ m'a dɔn mɔgɔ caman bɛna taa WhatsApp sanfɛ i ka se k'u ka diɲɛlatigɛ jateminɛ n'Ala sɔnna inshallah kuma n'an bɔra yen dolo a bɛ nɔgɔ wa? Alhamdulillah Sefula hadamaden dolo bɛ nɔgɔ i b'a dɔn fɛn damadɔ bɛ yen n b'o f'i ye i ka nin ɲininkali in jaabi la fantanya ye danfɛn de ye a bɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ bana fɛnɛ ye o cogo de ye hadamaden mana kɛ mɔgɔ kɛnɛ ye cogo cogo la don dɔ la bana bɛ na i y'a faamuya i mana kɛ denmisɛn ye cogo cogo la don dɔ la kɔrɔ bɛ na wa ni kɔrɔ nana cogo cogo la don dɔ la i bɛ laban saya la mɔgɔ si t'o jɛ
o ye hadamadenya taacogo ye. O y'a taacogo ye. Bon hadamaden mana kɛ saniya la cogo cogo la don dɔ la i bɛna na nɔgɔ la. Nɔgɔ ti dɔwɛrɛ ye. Gɛrɛsɛgɛ ye fɛn dɔ de ye. Hadamaden bi bana cogo min na ka kɛnɛya. Gɛrɛsɛgɛ fɛnɛ bi bana de ka kɛnɛya. Garizigɛ yɛrɛ bɛ bana. Gɛrɛsɛgɛ de farikolo bi bana sɔrɔ cogo min na ka kɛnɛya. Gɛrɛsɛgɛ fɛnɛ bi bana sɔrɔ ka kɛnɛya. Sefula o de la dɔ bɛ yen miliyari b'a kunna mais i b'a sɔrɔ waati dɔ bi k'a la a nikanko bɛɛ bi jɔ. Mais miliyari b'a kun mais a nikanko bɛɛ jɔlen don. Ale yɛrɛ bɛ ka marché ni fɛn fɛn ko bɛɛ sen sumayara k'a bɛɛ jɔ. A yɛrɛ kɔnɔna bɛ fili a ka ko la. O b'a sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ banana. Bon ni farikolo banana o bɛ hadamaden yɛrɛ dɛsɛ k'i da. Ni gɛrɛsɛgɛ fɛnɛ banana o bɛ gɛrɛsɛgɛ dɛsɛ a ka mouvement a bɛ ka taa cogo min na o bɛ jɔ gɛrɛsɛgɛ fɛnɛ bɛ dɛsɛ fo k'a da. O de kosɔn alakira ko ten sallallahu alaihi wasallam a ko likulli da'in dawa'un. A ko bana o bana ko fura b'a la. Donc gɛrɛsɛgɛ fɛnɛ bana o fura bɛ yen. Farikolo fɛnɛ bana o fura fɛnɛ bɛ yen. Donc hadamaden tɛ se ka kisi ka bɔ gɛrɛsɛgɛ bana ma i n'a fɔ i tɛ se ka kisi ka bɔ bana ma cogo min na. Wajibi y'o ye o de la hadamaden dolo bɛ saniya waati dɔw kosɛbɛ a bɛ bɔ dibi la ka bila yeelen na waati b'a fɔ ko ala ɲɛsinnen don e kelen ma i yɛrɛ ka faamuya la. Mais tuma dɔ la a bɛ don dibi la f'i b'a miiri ko diɲɛ bɛɛ don i kelen juguya la. O de ye gɛrɛsɛgɛ bana ni gɛrɛsɛgɛ kɛnɛya ye. O de ye dolo bana ani dolo kɛnɛya ye. O de ye dolo ɲɛ nɔgɔli ni dolo saniya b'o o yɔrɔ de bolo. Se fila n'ala ka jɛ. Bon o tigilamɔgɔ sisan ni maa min bɛ yen n'a ka dolo nɔgɔlen don a ka ko bɛɛ tiɲɛna i ka dɔnni n'i ka moriya kɔnɔna la tɛmɛcogo jumɛn b'o la? Alhamdulillah se fila n bɔra ka hadisa dɔ de f'i ye ko alakira ko ten sallallahu alaihi wasallam ko likulli da'in dawa'un ko bana o bana ko fura b'a la. Bon n'an ko ko fura b'a la parce que an sigi mɛ kuma na pour que ka se ka mɔgɔw bɔ fili la mais munna fura bɛ k'a la fura bɛ sɔrɔ cogo di? O de la ala yɛrɛ ko ten kuranɛ kɔnɔ a ko qul Muhamadu a f'u ye hatu burhanakum in kuntum sadiqin. A ye nana a ka dalilu ye n'a ko tiɲɛ bɛ aw bolo n'i k'i ta ye tiɲɛ na n'i ka dalilu ye kɛ i bɛ se ka gɛrɛsɛgɛ bɔ nɔgɔ la cogo di? Gɛrɛsɛgɛ donnen dibi la i bɛ se k'a bɔ k'a bila yeelen na cogo di? Gɛrɛsɛgɛ bananen i bɛ se k'a furakɛ cogo di? An tɛ farikolo bana kan an bɛ gɛrɛsɛgɛ ko de kan. Parce que gɛrɛsɛgɛ bana tuma dɔw bɛ hadamaden farikolo yɛrɛ bana. Parce que ni charge b'i kan e kan ka donni minnu ta i tɛ ka s'a si kɔrɔ. Sefu la walahi hali ka wuli ka ala batoli kɛ i bɛ dɛsɛ. Ne bɛ dɛsɛ a bɛ maa dɛsɛ. Donc gɛrɛsɛgɛ bana de bɛ na ni farikolo bana ye. O de la fantanya mana hadamaden dɔw sɔrɔ dɔw b'a fɔ ko fa bɛ mɔgɔ dɔw la u bɛ kelenna kuma kɛ fa tɛ dɛ fantanya degun kojugu don. O nana ni bana dɔ ye hakili yan fan fɛ. Donc an bɛ hadamaden dɛmɛ cogo di ka se k'i bɔ i ka degun kɔnɔ ka se k'i bɔ fantanya kɔnɔ ka se k'i bɔ gɛrɛsɛgɛ nɔgɔlenya kɔnɔ ka se k'i bɔ jigila misɛnya kɔnɔ. Se fila anw b'o kɛ an ka lajɛliw kɔfɛ. Parce que lajɛli bɛɛ kɔfɛ n bɔra k'o de f'i ye diɲɛ fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ sababu de b'a la wa sababu in de b'a to i bɛ fɛn yɛrɛ ɲɛ sɔrɔ. O de kosɔn ala ko te kuranɛ kɔnɔ ala kira ma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ko ala kira ti kuma n'a ni dungɔ ye a bɛ fɛn o fɛn fɔ f'i k'a sɔrɔ wahayu de don mun bɛ fɔ a ye a bɛ kuma ni o de ye. O tuma na wahayu kɔni tɛ jigin anw kan mais nabi ɲuman mun nana anw ma ala sɔnna ka dɔnni dayɛlɛ o ye dɔnni dayɛlɛ a mandenw ye ni a manden mun gɛrɛsɛgɛ donni a la. O tuma na anw b'o dɔnni fɛnɛ de ta k'o kɛ ka hadamadenw kungo lajɛ ka sɔrɔ k'a jɛlen f'i ye an kan k'i dɛmɛ cogo min na an b'i dɛmɛ ten. O ye dɛmɛ premier parce que an b'a lajɛ fɔlɔ de e ka degun yɛrɛ sirilen don mun na a ju ye mun ye mun ye gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ nɔgɔ mun y'a bana o tuma an kan ka fura k'a la cogo min na o bɛ sɔrɔ ka nɔgɔya an bolo. O de la n bɔra ka ni kuranɛ aya in f'i ye wa ma yantiqu anil hawa k'a fɔ i nana dɔrɔn an bɛ kuma n'a ni dungɔ ye k'a f'i ye non gɛrɛsɛgɛ bana tɛ furakɛ ten diɲɛ fɛn o fɛn n'a fɔra k'a bɛ furakɛ kɛcogo fɛnɛ de b'a la. Inshallah a faamuya n b'a dɔn ni maa min seri ma garizigɛ ko ta fanfɛla fɛ i b'o fura b'a la wa i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na? Alhamdulillah se fila fura b'a la parce que ɲɛnamaya yɛrɛ sirilen don fɛn dɔw de la n'olu fɛnw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dɔrɔn hadamadenya yɛrɛ marché bɛɛ bi jɔ. A bɛ jɔ dɛ. C'est comme i n'a fɔ hadamaden yɛrɛ ka réseau fɔlɔfɔlɔ ye nisɔndiya de ye. Pour que hadamaden ka réseau ɲuman sɔrɔ ka hadamadenya kɛ mɔgɔw fɛ hali i ka du kɔnɔ ka mɔgɔya k'i ka dudenw fɛ
i bɔlen kɔfɛ ka du kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛma jɛɲɔgɔnya sira la dɔnbagaya sira la sigiɲɔgɔnya sira la balimaya sira la ka se ka mɔgɔya ɲuman kɛ karisa ye mɔgɔ ɲɛnama ye karisa bi don mɔgɔ la a bi tan o bi dépend hadamaden ka réseau yɛrɛ installé ko ɲuman de fɛ bon réseau yɛrɛ ka installé cogo di parce que mɔgɔninfinya ye fɛn dɔ de ye n'o tɛ yen dɔrɔn mɔgɔninfinya bi nɔgɔ o ye gɛrisɛgɛ in de parce que ni gɛrisɛgɛ ɲɛna dɔrɔn i mago bɛ min na i bɛ se k'o sɔrɔ n kan tɛ nafolo babaw yɛrɛ ma fɔlɔ gɛrisɛgɛ ɲɛna fɔlɔ e mago bɛ min na o bɛ sɔrɔ e fɛ ka ɲɛ e bɛ fɛ ka mun dun i b'o sɔrɔ e ka denbaya besoin don mun na e b'a sɔrɔ k'a d'u ma k'a sɔrɔ dekun foyi tɛ sefila o tigilamɔgɔ bɛ bila réseau kɔnɔ toujours ani mɔgɔw bɛ se ka mɔgɔya kɛ mɔgɔya dafalen mais ne ni manque nana dɔrɔn i b'a sɔrɔ a kelen kelen bɛɛ fana manque bɛ na i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔya tɛ se ka kɛ ka dafa jɛɲɔgɔn sira dɔnbagaya sira sigiɲɔgɔnya sira hali du kɔnɔ i b'a sɔrɔ du kɔnɔ mɔgɔw bɛ siran i ɲɛ o waati parce que dekun mun b'i kan i ni mɔgɔ tɛ bɛn o bɛ daminɛ tantɔ donc ka se ka mɔgɔ dɛmɛ i m'o de ɲininkali kɛ yan wala ka se ka mɔgɔ dɛmɛ k'a bɔ o dekun kɔnɔ sefula o ti temps ta anw bolo parce que i b'a sɔrɔ hadamaden fɛn o fɛn ala sɔnna ka fɛn dɔ i dɛmɛ ni fɛn dɔ ye k'o jarabi i bolo n'i ko i bi hadamaden ɲɔgɔn dɔ dɛmɛ ni o ye a bɛ nɔgɔya i bolo facilement o ye mun ye o ye i yɛrɛ bi ala wele minnu kɛ ala wele kɔnɔnaw na i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen o ɲɛna i bolo par exemple i n'a fɔ sisan hali n'a fɔra karisa ye balontanna ye c'est vrai balontanna don o y'a kuma yɛrɛ masdaru ye kuma belebeleba kuma bɛɛ bɛ bɔ kuma kelen mun kɔnɔ i ye balontanna ye mais i ye axe de ye wa i ye latéral de ye wa i ye défense de ye wa voilà i ye a tɔgɔ ye di milieu de dɔ min ye jumɛn i y'o de ye wa i ye défense ou bien gardien de ye o bɛ dépend ɲininkali kɔnɔna de la bon i b'a sɔrɔ i ka spécial ye dɔ de ye n'i ye défense i bɛ se o de la soit n'a sɔrɔ i ye nefu de i bɛ se o la ou bien latéral i bɛ se o de la ou bien n'i ye milieu i bɛ se o de la mais o t'i komi n'a fɔ i tɛ se ka tɔw bɛɛ kɛ i bɛ se ka munumunu fan bɛɛ mais i ka spécial ye dɔ de donc sefila ala sɔnnen don anw bolo min na o ye hadamaden dɛmɛni ye ka bɔ gɛrisigɛ ko dekun kɔnɔ ka dekun o dekun bɛna hadamadenya kɔnɔna na gɛrisigɛ ko sira fɛ sefila an bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ teliya la ka i bɔ o dekun kɔnɔ ka sɔrɔ ɲɛ tugun n'a yɛlɛ cɛ sefila n bɛ n profiter nin yɔrɔ in na n b'i ka kuma dɔw bɛ yen n b'a fɔ a tun man di n ye k'a fɔ mais bi n b'a fɔ parce que hadamadenw ka damakasi fanga bonyana o de la ne k'i ma o don na an ka émission tɛmɛnen n ko sefila an bɛna essayer ka se ka témoignage kɛ daminɛ fɛn ninnu na parce que ne jɔlen don fɛn dɔ kan n b'a fɛ k'a kɛ diaspora bɛɛ ka bɔ a kalama sefila 24 heures baara bɛ ne bolo ne bɛ se k'a kɛ hadamaden 24 heures k'i ma hadamaden mɔgɔ dilan tile kelen kɔnɔ mais bi charte mais o bi charte n'an bɛnna na bɛnna billahi ala sɔnni don 24 heures kɔnɔ ne bɛ se ka kabako kɛ mɔgɔ ye 24 heures kelen kɔnɔ ne bɛ se ka kabako k'i ye i yɛrɛ k'a dɔn ko ka ala yɛrɛ wele ye 24 heures kɔnɔ ni n ka kaliwa ye i ka jaabi di ne ma ni mako gɛlɛn na wa ne b'a kɛ mako min ne yɛrɛ kamana gan bɛ mun na n b'a k'a la mais bi charte n'an bɛnna bɛnkan de don n'an bɛnna parce que n'i ye n wele n bɛ n ka da fɔ n'i sɔnn'o ma an b'a kɛ n'i ma sɔn ne tɛ ala ye ne tɛ ma ci ne ye ala jɔn de ye ne fana bɛ ala wele ni fɛn dɔw de ye i y'a faamuya bon o kuma an b'an profiter k'a fɔ mun na parce que n'a ye kuma diyara an da an b'a fɔ hali ka sigi k'a fɔ an bɛ video kɛ kuma bɛɛ ayi o yɛrɛ kun tɛ o parce que e ka video an ka video kelen kɛ k'a bila mɔgɔw ka bɔ an kalama o bɛ wasa kɛ mais mun na parce que ala yɛrɛ ye kuma dɔ de fɔ ala kɛra ye kuranɛ kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam a ko Mamadu ma a ko fazakir in nafa'ati zikra a ko Mamadu a ko mɔɔw hakili jigin to ka mɔɔw hakili jigin to ka mɔɔw hakili jigin ala ko la o de la hali sisan waazu bɛ kɛ waazukɛla caman bɛ yen kutuba yɛrɛ daminɛ u bɛ na ne nin ye kutuba kɔnɔ k'a fɔ ko ala yɛrɛ de ko tɛ ko Mamadu ka mɔgɔw hakili jigin o kuma a tant que an bɛ ɲɛ ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn jigi tugu a tɛ ban hakili jigin de la parce que ne ye video kelen ta k'a bila dɔ bɛ se ka san 10 kɛ k'a sɔrɔ o m'a ye mais ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ ne bɛ ka kuma dɔ fɔ o tigi mako b'o mɔgɔ la k'o ɲini k'a mako dilan mais n'an tora hakili jigin na anw bɛ baraji caman sɔrɔ parce que ani dɔ bɛna bɛn o mako bɛ fɛn dɔ la an da bɛna so ma b'a fɔ ne tun bɛ ka nin mɔgɔ ɲini ne nin bɛ se o kuma ne bɛ nin wele k'an mako sɛmɛ a la donc o ye hakili jigin kun de ye
donc an tɛ se ka fara hakili jigin na c'est fula an bɛ mɔgɔ dɛmɛ sur le champ ka mɔgɔ jigi tugu i jigi tigɛlen ou bien dekun dɔ b'i ka 24 heures kɔnɔ mais baara nɔgɔmanw tɛ mais an b'an profiter k'a fɔ ni mɔgɔ mun n'a dekun bɛ mɔgɔ mun kan n'i nana n'an kumana n'an bɛnna n'a bɛnna ko la a tile kelen bɛɛ a tigi bɛ nafa sɔrɔ an b'a kɛ 24 heures kɔnɔ dɔrɔn 24 heures in kɔfɛ c'est fula ninnu bɛ kɛ ko minnu na kabako de don quoi c'est-à-dire n y'a fɔ réseau ka n y'a fɔ k'a dabɔ a kama ka se k'a fɔ sinon ninnu fɔli man d'a ye a ka d'an ye ni maa dɔw ka kuma ninnu kan mais an b'a fɔ réseau kan parce que ni mɔgɔ mun bɛnn'a kan an b'a f'i ye laɲini fɛn fɛn b'a ko kɔnɔ an y'u ka labɛn bɛɛ kɔfɛ n'an y'a bɛɛ kɛ k'a ban se fula n'anw donna yan'an bɛ bɔ i bɛ kabako ye n'Ala ka diɲɛ n'a kɛra diɲɛ mako o mako ye se fula yanni anw ka bɔ mako ka dilan soit kuma dɔ ka fɔ ye mun bɛ nisɔndiya k'a fɔ mako in bɛna dilan sisan o ye 24 heures baara ye kuma n'an bɔr'o la i ko o la n ye kuma dɔ fɔ n ko kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin a ye na ni dalilu ye n'a ko k'a bɛ se dɔ kɛra kuma ninnu na dɔ kɛra fɛn caman fɔli la o de la an ka diaspora ninnu sɛgɛnnen don dekun bɛ mɔgɔ caman de ka ye dekun bɛ mɔgɔ hali sisan i b'a sɔrɔ an bɛ kuma na dɔw degunenba de don a hami si ni si tɛ kelen ye dɔw yɛrɛ ma n'u ka hami yɛrɛ fɔ a b'a fɔ e yɛrɛ mun ye n'a sɔrɔ ye hadamaden k'i dusukun bɛ hinɛ tɔ foyi tɛ to i yɛrɛ la a dekun fɛ donc an bɛ nin fɔ o mɔgɔw de kama pour que olu bɛ se ka bɔ ni dekun ninnu kɔnɔ cogo min na ni Ala ka diɲɛ inchallah a faamuna kuma n'an bɔr'o la kuma dɔ degun caman bɛ hadamadenw kan mɔgɔ caman bɛ fɛ ka taa tunga la i b'a fɔ an ka kɔfɛ jamana Algérie ka taa olu bɛ fɛ ka taa ji sira fɛ mais kuma a tacogo ka gɛlɛn i b'a dɔn o sira fɛ farati caman b'a la i bɛ se k'a sa a la polisi bɛ se k'i minɛ dɔw yɛrɛ ka wari bɛ minɛ a tɛ dɔ bɔ a sira fɛ maa min bɛ yen n'a bɛ fɛ ka taa jamana kɔfɛ ji sira kan olu ta dun dɛmɛcogo dɔ bɛ yen k'a k'u ye o ka se ka don nɔgɔya la alhamdulillah se fila i ka nin kuma ɲɛna mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ji sira fɛ o caman de bɛ yen bi minnu degunnen don o siraw kan parce que dɔw yɛrɛ bɛ fɛ ka taa ji sira fɛ ka taa kɔfɛ mais n'u miirila ji in yɛrɛ bonya ni a ko kɛcogo la se fila a bɛ tila k'u seliya wa dɔw yɛrɛ bɔlen don u kɛn bɛ ka hala minɛ ko hali n'a bɛ bɛn olu saya kɔni ma u bɛ taa fɛn ɲini ka di fakɔrɔw ni bakɔrɔw ma se fila cɛmaniya ni dusu a tɛ tɛmɛ nin kan ti tɛmɛni kan ka saya ye k'i ni d'a ma ni kisira o don n'i ma kisi yɛrɛ wa a banna mais ne kɔni bɛ bɔ n bɛ taa fɛn ɲini ka di faw ni baw ma se fila ni a bɛ fɔ ne ma ko cɛmaniya pour que ka se ka o mɔgɔw dɛmɛ se fila an bɛ i dɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'o de fɔ diɲɛ fosi tɛ yen ko fura tɛ mun na diɲɛ fosi tɛ yen ko Ala bɛ dɛsɛ mun na parce que Ala yɛrɛ de ye an bɛɛ da mais n bɛ kuma dɔ de fɔ dɔw jaabi sirilen don mun bɛ na ko baara ka k'ale fo k'a sɔrɔ a yɛrɛ dusukun limaniyalen don o kuma e yɛrɛ baarakɛla e ka limaniya la n'ale ta de bɛ fara ɲɔgɔn kan o kuma Ala bɛ sɔn o dɔw tɛ sumaya fiyewu mais kana baara la mori fɛ depuis e yɛrɛ bɛna wari sara i ko mori ma est-ce que karisa n'a ma ɲɛ dun se fila n'i y'o fɔ ne dɔrɔn baara kelen kɔni ne tɛ n tɛgɛ don a kɔrɔ dɛ ayi parce que limaniya tɛ dusukun na e yɛrɛ dan tɛ Ala la o Ala ko yanni k'an bato an ɲini k'an dɔn farifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni a ye ne Ala dɔn yanni a k'an bato n'aw m'an dɔn a bɛ n bato cogo di voilà mais yɔrɔ dɔ bɛ yen a na ni tawhidu kuma ye ko an ta'budallaha ka'annaka tarahu k'i ka Ala bato i n'a fɔ i ɲɛ b'a la fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka ko n'a b'i kɔnɔ ko e ɲɛ tɛ Ala la o ye tiɲɛ ko mais i ka d'a la ko Ala kɔni ɲɛ b'i la i y'a faamuya o kuma a ko cogo di kuranɛ kɔnɔ a ko ud'uni wa antum muqinuna bil ijaba a ye ne Ala wele mais a k'a sɔrɔ a yɛrɛ dusukun d'a ma na ko jaabi bɛ aw ye mais ni e yɛrɛ nana e ko mori ma a bɛ ɲɛ wa mori ko n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛ e ko wa n'a ma ɲɛ dun i ka wari ta ou bien kan'i ka wari ci dɛ a to yen kana n wele dɛ a to yen e yɛrɛ dusukun dan tɛ Ala la fɔlɔ parce que ne dalen don Ala k'a fɔ a bɛ ɲɛ e fana kan ka i dusukun de da Ala la k'a fɔ k'a bɛ ɲɛ e ka limaniya Ala la k'a fɔ a bɛ ɲɛ ani ne ka limaniya Ala la k'a fɔ a bɛ ɲɛ anw jɔn fila ka limaniya k'a fɔ Ala bɛ yen wa a bɛ sɔn a bɛ ɲɛ se fɔla n'o farala ɲɔgɔn kan diɲɛ ko o ko la a saamɛ bɛ Ala la a ka o ko la segin ko o ko ma ɲɛ
i y'a faamuya mais e yɛrɛ ka jigi tigɛ fɔlɔ ka n'i jigi da mori kan parce que e danda la k'a bi e bɛ k'i jigi da ne mun kan o y'a ye ne bila place dɔ de la ne tɛ ala ye o ne ye jɔn de ye f'an k'a bila an kunna an bɛɛ ye jɔn ye wa ala de ko an k'a wele an bɛ ala yɛrɛ ka kumakan ta k'a segin a ma ale de ko k'an k'a wele wa n'an y'a wele a kan k'an jaabi parce que ale yɛrɛ de ko ten wa ko fɛnɛ n'an b'ale wele an yɛrɛw ka da la k'a fɔ jaabi fɛnɛ bɛ yen ko tuma n'an danda la ko jaabi bɛ yen dɔrɔn ko jaabi tɛ sɔrɔ dɛ o tuma n'i danda la a to yen kan'i yɛrɛ sɛgɛn fiyewu parce que jaabi tɛ se ka sɔrɔ ka sɔrɔ e yɛrɛ dusukun dan tɛ ala la voilà a faamuna an b'a fɔ maa min bɛ fɛ ka taa ji sira fɛ min ka taa jamana kɔ kan i kɛra Algérie i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra jamana fan o fan i bɛ Mamadu Cheikh Mamadu Kuma contacter 00223 74 48 36 42 00223 74 48 36 42 o ye maa min bɛ fila dɔw ka wele o cayalen don i bɛ se ka nin ta salamu aleykum ale ka telefɔni de lamɛn u ka defo ɲini salamu aleykum d'accord c'est fanga ta an bɛ taa n'o ye an b'a fɔ kuma ka nimero an bɛ segin a kan maa min ta ye lajɛli ta ye baki ko ni fɛn an bɛna se a bɛɛ ma caman bɛ ka message bila bu mɔgɔw bɛ baki la an bɛna se baki ma mɔgɔw ka taa whatsapp kan 00223 74 48 36 42 kuma namoro la Siri alhamdulillah sefula n'i ko siri i ye da se fɛnba ma siri nacogo ka ca hadamaden bɛ se ka siri k'a sɔrɔ e yɛrɛ ma don siri dekun sira fosi fɛ k'a dabɔ a kama i yɛrɛ k'a dɔn ne donna nin sira de fɛ vraiment i b'a sɔrɔ nin de ye n siri hadamaden bɛ se ka siri sɔrɔ k'a sɔrɔ o si tɛ parce que o de la n k'i ma ten hadamaden yɛrɛ dafalen kɛnɛya la waati dɔ bɛ k'a la dɔrɔn i bɛ sin ka bali ka bana mais k'a fɔ k'e ye fɛn dɔ de provoquer mun b'a jira k'a fɔ i kun kan ka bana o fɛn tɛ yen e m'o provoquer i ma dumuni kɛ k'a fɔ o de y'i bana i ma taa ko dɔ kɛ mun b'a bana bɛ se ka lanati ni sira mun ye i m'o fosi kɛ mais i ye bana in sɔrɔ ten dɔrɔn ni ala yɛrɛ ka latigɛ donc gɛrisɛgɛ fɛnɛ de bɛ ten siri fɛnɛ de bɛ o cogo la siri bɛ hadamaden provoquer o cogo la parce que siri ye fɛn dɔ de ye siri bɛ gɛrisɛgɛ de gɛn ka ku a la gɛrisɛgɛ yɛrɛ ka bana ye siri de ye o gɛrisɛgɛ bana yɛrɛ siri n'a munumunu i y'a faamuya mais ni aw wulila ka taa o gɛrisɛgɛ nɔfɛ k'o labaara k'a y'o gɛn ka ku o la k'a sɔrɔ la e dalen kun don i tɛ ka hali 1000 sɔrɔ i yɛrɛ ye mais i ye 1000 sɔrɔ sefula k'a ta 1000 sɔrɔ yɔrɔ la yanni i ka se i ka so a bɛ kɛ i n'a fɔ i ka kama bɔ ka se i ka so parce que o b'a sɔrɔ gɛrisɛgɛ kɛnɛyara a nana minɛ a minɛn kɔnɔ ni sahara kosɛbɛ ni lafiyara donc o b'a sɔrɔ fɛn de y'i poro gɛrisɛgɛ kan siri min y'a poro gɛrisɛgɛ kan ala y'i dɛmɛ i porokotora ka bɔ a bolo ka fɛn dɔ gɛn ka ku o la donc o de la ni siri ye hadamaden sɔrɔ a bɛna gɛrisɛgɛ poro n'a ye gɛrisɛgɛ poro yanni gɛrisɛgɛ bɛ bɔ siri bolo sefula n'a bɛ mɛn ɲɔgɔn ka munumunu na a bɛna farikolo bana ka farikolo dɛsɛ donc n'a ye farikolo dɛsɛ e kan ka mouvement kɛ fɛn o fɛn nɔfɛ k'i b'o gɛn ka ku o la e galabu tɛ se bilen parce que ni fɛnɛ bɛ fɛn dɔ de fɛ ni fɛn o fɛn ka di ni ye ni bɛ galabo nɔfɛ mais fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ ni tɔɔrɔ o bɛ ni t'o fɛ ni bɛ dɛsɛ o kɔrɔ fɛn o fɛn bɛ ni tɔɔrɔ ni bɛ dɛsɛ o kɔrɔ donc a tant que gɛrisɛgɛ kɔni poronen don siri fɛ e kan ka wuli ka fɛn o fɛn min gɛn ka ku a la e tɛ se ka wuli ka a t'a farifoni yɛrɛ sɔrɔ kuma tɛ k'a gɛn ka ku a la donc e bɛ to siri bolo yɛlɛma na ten fɛn mun bɛ yen gɛrisɛgɛ dɔw bɛ hadamaden yɛrɛ ɲini gɛrisɛgɛ ɲɛ kojugu gɛrisɛgɛ dɔw bɛ wuli ka i ɲini donc ni siri ye gɛrisɛgɛ poro limɛri yɛrɛ mun bɛ gɛrisɛgɛ yɛrɛ n'o ɲini fɛn ni ɲɔgɔn cɛ o limɛri bɛ tigɛ parce que siri bɛ n'i da o ni ɲɔgɔn cɛ o t'o ɲini k'u bɛ ɲɔgɔn ye e bɛ t'o munumunu na ten sefula mɔgɔ mun bɛ layidu ta ye o layidu tɛ dafa i yɛrɛ b'i jigi da ko mun kan i jigi bɛ waro i bɛ wuli ka ko mun gɛn pour que i ka ko la i tɛ ku o la i bɛ mɔgɔ mun wele k'a k'i dɛmɛ n'a ko a dan ye hali n'i y'a wele kɔfɛ a tɛ appel ta sefula e yɛrɛ kan ka mouvement fɛn o fɛn min kɛ k'i bɛ gɛrisɛgɛ dɔɔni ɲini ka se i ma i bɛ wuli k'o mouvement kɛ fiɲɛ yɛrɛ de bɛ tigɛ e tɛ fiɲɛ munumunu fɔ an ye fan si i mana taa yan fɛ i mana taa yan fɛ i b'a sɔrɔ non e ni foyi yɛrɛ de tɛ ka ɲɔgɔn ye waati donc n'u nana mɔgɔya la waati o waati i b'a sɔrɔ hadamaden sugu ale bɛ bɔ diɲɛ réseau bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛ bɔ mɔgɔ ɲɛnamaya réseau kɔnɔ a bɛ bɔ hadamadenya ɲuman réseau kɔnɔ a bɛ bɔ hali ani mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ kanuɲɔgɔnya a bɛ bɔ o réseau kɔnɔ parce que ni gɛrisɛgɛ poronna ka ban mɔgɔw k'i kanu ye gɛrisɛgɛ dɔ de ye
mɔgɔw ka i wele ka marché tɛmɛ ɲɔgɔn cɛ o ye gɛrɛsɛgɛ dɔ i yɛrɛ ni ka kɛnɛya sɔrɔ o ye gɛrɛsɛgɛ dɔ donc ne nin bɛɛ puruna siri fɛ ka ban dɔrɔn o kuma siri gɛrɛsɛgɛ ka réseau bɛɛ tigɛra o kuma i bɛ kɛ i b'a fɔ ko bara kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ i n'a fɔ mɔgɔ min bilala buteli kɔnɔ k'a datugu don dɔ la i b'a sɔrɔ i dalen i siso kɔnɔ sefila f'i ɲɔ bɛ minɛ i yɛrɛ ma i t'a dɔn i ka ko ye mun ye i bɛ bɔ k'i jɔ hali du kɛnɛ na k'i nu kɔrɔta i bɛ fiɲɛ sama i bɛ ko bɛɛ kɛ mais tellement kɛ siri damɛ i yɛrɛ ni kun ka sefila i t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na ala ni kɔnɔnafili ani kunnasiri fɛ sefila n bɛ ka nin fɔ i b'a sɔrɔ ni degunba bɛ mɔgɔ dɔ ka sa a bɛ k'a lamɛn ni kuranɛ cɛ nin de bɛ kɛ hadamaden na ni siri ye sɔrɔ o de kosɔn siri ale de bɛ hadamaden ka ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ n'ale donna hadamaden ka dɔrɔn a bɛ stop da bɛɛ ma ko bɛɛ bɛ jɔ waati a tɛ tɛmɛ o kan mais o degun kɔnɔna la labɛn dɔ b'i bolo siri tigɛlan kama ka siri tigɛ ka bɔ hadamaden kan kɛlɛ bɛ k'o labɛn dɔ sabati alhamdulillah n bɔra ka kuma dɔ de fɔ i ye anw ka labɛn fanba nana sira dɔ de fɛ n'o ye garisɛgɛ ko ye hadamaden gɛrɛsɛgɛ nɔgɔra cogo di a bɛ bɔ a nɔgɔ kɔnɔ cogo di hadamaden bɛ se ka nafolo sɔrɔ cogo di a bɛ se ka nafolo teliman sɔrɔ cogo di gɛrɛsɛgɛ bɛ se ka dayɛlɛ a ye cogo di karisa mago bɛ fɛn nin fɛn in na a bɛ se k'a sɔrɔ yanni nin waati in kɛ cogo di sefula anw ka recherche fanba bolila nin kan kosɛbɛ hadamadenya yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔ degunnen k'a bila degun kɔnɔ fo degun dan a yɛrɛ jigila tigɛlen a yɛrɛ la a kɛlen ka diɲɛ kuma jugu bɛɛ mɛn a tulo la balima juguw ka kuma jɛɲɔgɔn juguw ka kuma sigiɲɔgɔn juguw ka kuma sinji juguw ka kuma jigilatigɛ kumaw k'ale yɛrɛ jigi tigɛ a ka gɛrɛsɛgɛ ko la a ka hadamadenya yɛrɛ ɲɛtakun sabati cogo bɛɛ la o hadamaden sugu nanen ka se k'a bɔ a ka degun kɔnɔ k'a bɔ k'a jɔ kayi bɛɛ k'a ye gɛrɛsɛgɛ sabatira gɛrɛsɛgɛ bɛ ka siɲɛ ma diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ an ka recherche fanba bolila nin de ka mɔgɔya la parce que ne y'o de fɔ ni gɛrɛsɛgɛ tɛ yen dɔrɔn réseau bɛɛ bɛ jɔ hali ni ala ni ɲɔgɔn cɛ réseau tɛ kɛ a bɛ jɔ garisɛgɛ siri yɛrɛ bɛ se ka don i ni ala ɲɔgɔn cɛ parce que an bɛ waati min na an b'o an bɛ akhiru zamani de la diɲɛ laban de bɛ yen bi i b'a dɔn ni nafolo tɛ foyi tɛ yen mun bɛ passé ni mɔgɔ mɔgɔ y'a f'i ye ko dɔ bɛ ɲɛ mun tɛ wari ye gado don ni nafolo ko de bɛ yen bi nafolo ko tile de bɛ yen bi i k'a caman sɔrɔ i ka n'a caman sɔrɔ o bɛ dépend ala la mais ka nafolo kɔni sɔrɔ ka dɔ kɔni sɔrɔ e mako bɛ dilan mun na sefula ni mɔgɔ to réseau kɔnɔ sefula ɲɛnamaya ka gɛlɛ i bolo e tɛ diɲɛ foyi diya dɔn i tɛ bonya dɔn i tɛ hadamadenya ja dɔn i tɛ dumuni ja dɔn i tɛ faamaya ja dɔn i tɛ bonya ja dɔn diɲɛ fosi tɛ yen ko a bɛ fɔ fɛn ma ko ja k'e b'a dɔ sɔrɔ parce que toujours e tunnen don réseau de kɔnɔ ko ko bɛ kɛ a bɛ dabali ban wa e yɛrɛ bɛ sigi k'a lajɛ e ka ɲɛnamaya yɛrɛ la e bɛna se ka réseau yɛrɛ sɔrɔ cogo di pour que e ka jate mɔgɔw fɛ tɛ tɛmɛ kan voilà ça veut dire o labɛn sabatilen b'i bolo o labɛn sabatilen don an bolo sefula labɛn belebelebaw o de la siritigɛlan kama ka se k'i bɔ siri kɔnɔ sur les champs sefula an y'o de fɔ dɔgɔkun kɔnɔ tile kɔnɔ kalo kɔnɔ don kɔnɔ anw bɛ jaabi mun sɔrɔ siritigɛlan na ala de b'a hakɛ dɔn parce que an ka siritigɛlan yɛrɛ b'a dɔn a bɛ cogo min na o ye kabako dan ye sefula siritigɛlan bɛ anw bolo n'anw y'a dilan k'a d'i ma ni ne y'a dilan sisan an b'a kɛ kolon kɔnɔ n'an y'a kɛ kolon kɔnɔ an bɛ kolonkala ta k'a jɔ a la a b'a minɛ cɛyi o yɔrɔ bɛɛ sefula n'an y'o kɛ ka di diɲɛ cɛ o cɛ ma an bɛ mun d'i ma tile 41 dɔrɔn tile 41 i mana siritigɛlan in ko k'a ban tile 41 sefula réseau fɛn fɛn tigɛlen don ala jati yɛrɛ de wele kan don ala ko de n'a kɛra k'a b'a kɛ a tɛ falen foyi la sefula n'a y'o siritigɛlan kɛ k'a di diɲɛ mɔgɔ ma i b'i yɛrɛ sɔrɔ a tɛ tɛmɛ kan diɲɛ mɔgɔ n'a kɛra ka d'i ma n'i gɛrɛsɛgɛ jɔlen don i b'i yɛrɛ sɔrɔ hali kɛra dangaden hali n'a sɔrɔ i ye dangaden ye ala bɛ dayɛlɛ i ye i bɛ fiɲɛ fili a tɛ tɛmɛ kan a faamuna an b'a fɔ lajɛbaga ani kanubagaw ye fɛn fɛn tulo b'an na bi ani fɛn fɛn ɲɛ b'an na maa maa mago bɛ Cheick Mahamadu Kuma ni mɔgɔ b'a ka siritigɛlan na a mana kɛ siri nɔnɛ o nɔnɛ ye ani maa min bɛ fɛ ka taa jamana kɔfɛ sabu an mago b'olu baabu de la fɔlɔ i b'a contacter 74 48 36 42 00223 maa min bɛ jamana kɔfɛ 74 48 36 42 kuma namoro la diɲɛ bɛɛ bɛ girin n'i ka fɛn dɔ nɔfɛ sisan ni kabako baki ni dɔ ka ma nafolo baki ni dɔ ka kuyifaya kun baki baki kelen tɔgɔ caman b'a la maa ka di i k'i da don baki na a n'a bɛ ka ko min kɛ baki min bɛ kabako ko min kɛ k'i da don ka walawalali di jɛmɔgɔ ma sabu maa caman mago bɛ baki na kuma maa dɔ y'a kuma mɛn koyi mɛ u ma deli k'a min yɛrɛ da fɔlɔ u y'a kibaruya sɔrɔ u bɛ fɛ k'a min da i ka baki a bɛ mun kɛ i b'a dilan cogo di a bɛ mun ni mun kɛ mun b'a kɔnɔ alhamdulillah sefula i ka nin kuma in ye kuma nafamaba ye
Sefula yani a ka kɛ k'an bɛ video yɛrɛ kɛ spécialement ne yɛrɛ tun bɛ baki de dilan ka di mɔgɔw ma Masa Solomana baki bɛ yen Zulukaranayini baki bɛ yen i y'a faamuya donc ni baki ninnu bɛ anw bolo an bɛ dɔ fɔ ka dɔw to yen n'an ye a bɛɛ da kɛnɛ kan o cɛ man ɲi parce que gindo bɛ kow la mais Sefula anw ka nin baki fɛn fɛn min filɛ nin a bɛ fɔ fɛn min ma ko nafolo telima an ka baki bɛ boli o de kan a bɛ fɔ fɛn min ma hadamaden mako bɛ jigila mɔgɔ minnu na an ka baki bɛ boli o de kan a bɛ fɔ fɛn min ma hadamaden bɛ boli fɛn min nɔfɛ n'o ye gɛrɛsɛgɛ ye ne n'a bɛ bɛn cogo di diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an ka baki ninnu dilan ta bɛ boli o de kan Sefula o de la kuma bɛɛ n b'o fɔ an ka baki k'a to tɛgɛ o tɛgɛ la a maloya bɛ Ala la k'a ka fɔ ko nin tɛgɛ in fantanyalen don o saamɛ bɛ Ala la an bɛ baki in dilan k'a di diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ ma a maloya bɛ Ala la a ka fɔ nin baki bɛ karisa tɛgɛ la a tɛ baara la o kuma t'a la Sefula an ka nin baki a saamɛ bɛ Ala la a ka don cɛ tɛgɛ la ka tila k'a fɔ k'e kamana gannen don papier ko la gɛrɛsɛgɛ ko la baara ko la i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dawula ko la mɔgɔw ka danaya ko la surtout an ka diasporaw bɛ fan mun fɛ kosɛbɛ n'o de ye nansarala ye Sefula ni Ala sɔnna k'a latigɛ aw ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ wallahi baki in ta i bɛ kabako ye baki in na i tɛ se ka mun lakali Sefula kabako fanba de bɛ baki in na an bolo cɛ fara muso kan baki in ye kabako de baki in ye kabako de n bɛ segin a kan baki in ye kabako de ni mɔgɔ bɛ baki in ta Ala bɛ dayɛlɛ yɛrɛ de kɛ e ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o de la an ka cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen a ye an ka baki in dɔ dilan k'a di mɔgɔ dɔ ma Espagne jamana kan a ye baki in sɔrɔ ka don a tɛgɛ la baki in tun bɛ ka nafa mun ɲɛ ale ye a bɛ ka nafa mun ɲɛ ale ye o tun ye kabako de mais mun nana kɛ ale yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ de bɛ yen o de nana an ka cɛkɔrɔba in fɛ mais o ye tɔɔrɔko dɔ de lase an ka cɛkɔrɔba in ma o tɔɔrɔko sababu la ale ka kow sumayara o waati Ala y'a kɛ a y'i to Espagne jamana ka ye Hindu filɛlikɛla dɔ tun bɛ yen a n'o bɛ ɲɔgɔn dɔn a taara o fɛ o tun bɛ kodɔn kosɛbɛ o ko a ma ko i faso la ko cɛkɔrɔba dɔ ye fɛn dɔ dilan ka d'i ma a b'i bolo k'a bɛ don bolo la ko o fɛn in k'o tɛ fɛn gansan ye dɛ k'o fɛn de tun bɛ ka e protéger ani k'i dɛmɛ i ka ɲɛnamaya fɛn ɲini bɛɛ la ko mais ko i yɛrɛ ka balima sira dɔ bɛ yen o de ye cɛkɔrɔba in dusu lakasi cɛkɔrɔba dusu kasilen don o kɔrɔ ko mais e m'a dusu kasi dɛ mais cɛkɔrɔba in ye ɲumanya mun kɛ e ye ɔ dusukasi in sababu la e ka fɛn de bɛ ka sumaya sisan ko mais ne b'a ɲini e yɛrɛ fɛ n'a tɛ k'i ma baasi ye komi cɛkɔrɔba ye e de b'a lasɔrɔ e b'a lakodɔn ne bɛ fɛ wari ka di ye k'a fɔ ne ye fɛn ye n ka yeli la cogo min na n bɛ fɛ k'a feere ma Indi dɔnnibaga y'o fɔ a ye a ko petu k'a tɛ feere a ye diɲɛ wari bɛɛ proposer a ye baki ko in kama a ma sɔn a ko Indi kɛ ma a ko baki de don a ko wa n bɛ mun f'i ɲɛna i jija cogo bɛɛ la cɛkɔrɔba in ye nin min d'i ma i k'a kɔlɔsi kosɛbɛ ni baki in bi ka e dɛmɛ i ka ɲɛnamaya ko bɛɛ de la ko fɛn min b'a kɔnɔ ko Ala yɛrɛ tɔgɔ jaati de don Ala dugulen tɔgɔ de don ko sika fosi t'a la a bɛ ka kabako a tun bɛ ka o de kɛ e ye ko mais a sen sumaya nin waati in na i ka mɔgɔ min bɛ yen n'i y'a n'o lase ɲɔgɔn ma o y'a dusu kasili mun kɛ k'o de conséquence y'i yɛrɛ sɔrɔ dɔɔnin ko baki o de jira i la Sefula o de la an bɛ baki mun dilan ka di mɔgɔw ma an b'a dilan bracelet la n'a tila u bɛ yan de wele bracelet an b'o dilan an bɛ yan ta dilan Sefula a bɛɛ ye charte ani hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ bɛ kabako kɛ a bɛɛ bɛ kabako kɛ charte de don an ni ɲɔgɔn cɛ charte de don charte cogo di parce que ni an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ baki ninnu kɛcogo f'i ɲɛna conséquence fosi t'a la conséquence kɔlɔlɔ t'a kɔfɛ kɔlɔlɔ fosi t'a la ni dɛmɛ tɛ n bɔra ka kuma dɔ de f'i ye sisan a tun bɛ ka cɛ protéger k'a dɛmɛ ka nafolo ɲini sira bɛɛ nɔgɔya ye ale yɛrɛ tun bɛ ka nafolo sɔrɔ i b'a fɔ ko ayi a ka d'a ye cogo min na waati bɛɛ ale bɛ ka nafolo sɔrɔ mais k'o de sen sumayara ale de bolila ka se nin dɔnnibaga in ma k'o k'a ka ko lajɛ mais Hindu de tun don o de ye nin kumakan ninnu fɔ a ɲɛna donc Sefula an ka baki ninnu tellement que kabako b'a la an tɛ se k'a kuma fɔ ka se a dan na
an bɛ dɔɔni de fɔ ka caman bato an kɔnɔ parce que réseau ka kuma de don n'i ma farati dɔw bɛna fɔ ko karisa fana bɛ kuma ka tɛmɛ kojugu mais ka sɔrɔ hadamaden dɔnfɛn y'i dɔnfɛn i yɛrɛ bɛ fɛn mun kɛ n'i ye danaya sɔrɔ a la depuis mɔkɛw kana i faw la fo kana se i yɛrɛ ma se fila diɲɛ fɛn o fɛn min b'o la i kan ka dɔ dɔn na dɛ wa i kan ka se ka caman fɔ o kan mais mun na an bɛ dɔɔni fɔ ka caman to an kɔnɔ kuma man ɲi hadamadenya diɲɛ fɛn o fɛn a bɛ bɛn hakɛ de la o tuma an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye dakuruɲɛ kelen an bɛ mɔgɔninfinya hukumu de kɔnɔ n'Ala sɔnna ka baki ko latigɛ ni diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ cɛ an b'a f'i ye hakililatigɛ an bɛ charte mun d'i ma sigi k'o lajɛ dɔrɔn Ala bɛ sɔn i mako bɛɛ bɛ dilan kelen kelen wa dɔw bɛna yɛlɛ e yɛrɛ ma sigi ni da minnu ye n'Ala ka jɛ ni se fila mɔgɔ mako bɛ baki la ni papier t'i bolo nafolo t'i bolo i tɛ baara la i tɛ relation na mɔgɔw tɛ k'i kanu diɲɛ fɛn o fɛn min bɛ degun na n'a bɛɛ dɔ kɛmɛ ka e sɔrɔ an bɛ baki d'i ma n'a charte don an bɛ date f'i ye k'a d'i ma yan'o cɛ i ka sigi k'i ka mɔgɔya lajɛ i k'an wele ka jaabi di Allah akbar inshallah kuma ko bo bagi ye koba ye tiɲɛna koba don sabu a b'an yɛrɛ tigɛ la yan morikɛ fila a b'a fɛrɛ tigɛ la inshallah n y'o de fɔ kira si ma tɛmɛ a tɛ min tigɛ la Ala ka cɛba si tɛ diɲɛ kɔnɔ bagi tɛ min tigɛ la ne yɛrɛ min bɛ k'a fɔ n ta filɛ n tigɛ la koyi a bɛ ka min ɲɛ n b'o dɔn ni Ala cɛ ni maa min fɛrɛ mɔgɔ bɛ kuma ka kabako baki la sisan sa i bɛ se ka weleli kɛ 00223 ne bɛ taa WhatsApp sanfɛ 00223 maa min bɛ jamana kɔfɛ 74 48 36 42 74 48 36 42 kuma namoro la i ka kabako da dun alhamdulillah sefula ne y'o de fɔ hadamaden ka dɔnni dannen don hakɛ dɔw de la a tant que ni mɔgɔ ma bɔ i ka dɔn ta kɔnɔ i tɛna tunu i ka ɲininkali bɛ se ka se diɲɛ fɛn o fɛn min ma o bɛɛ bɛ ne ka dɔn ta kɔnɔ n'an ɲininkara i fɛ fɛn na fɛn an tɛ mun dɔn ayi an b'o fɔ parce que n t'a dɔn fɛnɛ ye dɔn dɔ ye mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ dɔn i t'a bɛɛ dɔn dɛ wala se fila i ye ɲininka daga min na an ka daga in ye kabako dagaba de ye hadamadenya yɛrɛ dilanni kosɔn an bɛ daga di hadamaden ma i b'a ko an b'a f'i ye tile 28 dɔrɔn a ko tile 28 daga bɛ ko de kɔnɔ daga in bɛ ko kɔnɔna na se fila i ka ɲɛnamaya kɔnɔ diɲɛ fɛn o fɛn min tun bɛ yen n'a sɔrɔ de tun bɛ la jɔlen don n'a sɔrɔ e tun bɛ relation n'a jɔra nafoloba tun bɛ e kɔnɔ e kunna nafolo in yɛrɛ kɛra e tun bɛ relation ba dɔ la a bɛɛ jɔra e tun bɛ voyage baw la a bɛɛ jɔra se fila e tun bɛ mɔgɔw ka danaya minɛn dɔw kɔnɔ a bɛɛ tiɲɛna so e tun bɛ place ba dɔw la juguyaw ni fɛnw bɛɛ nana a bɛɛ jɔ k'e ka hadamadenya yɛrɛ bɛɛ ɲagami i bolo i t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na i b'a minɛ cogo min na i b'a bila cogo min na i tɛ foyi dɔn a na tuguni k'e kɔnɔna fili ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ se fila an bɛ daga in d'i ma i k'a ko tile 28 i k'a dɔɔni kɛ ji la i k'i kɔ la tile 28 se fila wallahi summa wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa al-aliyyul se fila cɛ o cɛ ye daga in ko cɛ o cɛ ye daga in ko i ka siri bɛɛ lajɛlen bi tigɛ k'i ka hadamadenya dilan k'a dafa tile 28 tɛ dafa dɛ mais o ye daga koli charte de ye se fila yan'o de cɛ bɛ ko ye o kɔfɛ Ala tɛ sɔn ka dafɛn dɔ bila dugukolo kan k'o bɛ se k'e mako sa Ala tɛ sɔn parce que Ala yɛrɛ kalenkan de bɛ daga in na se fila o kɔfɛ hali mɔri mun bɛ ko daga in na o tɛ si la bilen ayi kojugukɛla tɛ se k'e mako sa bilen se fila se fila daga in yɛrɛ de dabɔlen don hadamaden ka ɲɛnamaya dilanna kama daga in dabɔlen de don ka hadamaden yɛrɛ de gɛrɛsɛgɛ bɔ nɔgɔ la k'a bila yeelen la daga in dabɔlen de don hadamaden yɛrɛ nɔgɔlen i nɔgɔlen i yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ k'i ye dangaden ye kelen kɔfɛ ka fɛn sɔrɔ ka kabako kɛ k'a bɛɛ tiɲɛ i bolo e k'i mako bɛɛ salen kɔfɛ k'a bɛɛ kɛ bɔgɔbɔgɔ ye se fila k'a bɛɛ wuli k'a fara ɲɔgɔn kan Ala kana ni sababu telimanw ye k'i wuli k'i jɔ i sen kan k'a juguya k'a triplé ka tɛmɛ kɔrɔlen kan fo siɲɛ 3 se fila Ala sɔnna k'o gindo de k'an bolo daga in na ni Ala ye daga ko in latigɛw ni diɲɛ mɔgɔ cɛ se fila t'i mako la n'a ka di daga in ta k'a fara baki kan n'o kɛra an b'a f'i ye k'i garantira i garantili total inshallah mais kuma i ko bɔ tile 28 daga bɛ k'o kɔnɔ daga bɛ k'o kɔnɔ mais yanni daga koli ka ban e yɛrɛ de bɛ kabako mun y'i ɲɛna e bɛna o fɔ kuma e bɛna o fɔ se fila ye kuma m'a dɔn kabako b'a kɔnɔ koyi mais degun dɔɔni bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ko di tana dɔ t'a la wa i b'a fɔ muso bɛ maa min bolo a tile 28 ayi non tile 28 kɔnɔ an bɛ mun ɲini mɔgɔw fɛ n'a sɔrɔ parce que cɛganaw bɛ yen olu caman bɛ yen o farikolo la ɲama ka bon olu tɛ se ka muɲu kosɛbɛ mais an b'a ɲini u fɛ hadamaden mago ɲinini na waati fitinin i ka muɲu mais ni muso don furumuso don so kɔnɔ baasi fosi t'i kan
n'a ka di ye yani a ka ni halala don i halala b'i bolo so kɔnɔ ayi baasi ti e kan mais baasi t'i ka cogo di ni yani ka ko daga la su fɛ i bɛ kɔn o kow ma fɔlɔ i b'olu ko kɛ olu latɛmɛnen kɔfɛ i b'i ko i ka daga la i b'i da i y'a faamuya mais ne maa min ta tɛ halala n'a sɔrɔ maa min kɔni ta tɛ halala ye f'e ta ye fiɲɛbere ye ni ko mana bɛ i b'o furanga da e bɛ sabali dɔɔni yani tile 28 ka dafa n'o dafara n'ala ka diɲɛ ye kuma mun ka di ye i b'o kɛ parce que hadamaden mɔgɔ bɛ muɲu yani mako ɲɛni cɛ mɔgɔ tɛ se ka muɲu yani sadon kɔni cɛ mais yani mako ɲɛni cɛ hadamaden bɛɛ kan ka muɲu n'a fɔra i ka san caman kɛ tɔɔrɔ kɔnɔ tile 28 kɔnɔ dile e ma i bɔtɔla i ka tɔɔrɔ n'i ka degun kɔnɔ i ka degun bɛɛ kɔnɔ i ka ɲɛnɛmaya dilantɔ la sefula bɛɛ kan ka se ka sabali o tɛ foyi kɛ a musotigiw u k'a jateminɛ voilà u ka sabali voilà mais n'i ye nin fɔ i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ tellement que olu yɛrɛ tɛ se k'a muɲu ma fɔ a cɛ o ka ca ne ma dɛ non daga in ka di ne sa mais tile 28 cɛ c'est trop mais mɔgɔya hadamadenya sefula hadamadenya ka bon ni fɛn bɛɛ ma ko ma nɔgɔ koyi ko ma nɔgɔ dɔw tɛ se o dɔw tɛ se wallahi ma nɔgɔ koyi wallahi mɔgɔ ka ɲama tɛ kelen mɔgɔ ka ɲama tɛ dɔw ko ten o ko n'a fɔra ale ka tile 3 kɛ fɛn kɔ k'ale fɛn dugumata fila in b'a dimi quoi k'a se ka tile 3 ninnu ni tile 4 kan ko f'a k'a sɔrɔ de a ma nɔgɔ bon yɔrɔ a kuma ka ca mais n'a sɔrɔ i bɛ degun kɔnɔ bi mais n'a sɔrɔ i bɛ degun kɔnɔ kuma i i kan ka muɲu a ko ma nɔgɔ ala ka hakili ɲuman kuma n'an bɔr'o la mara an magara fɛn baraba 2 la sisan inchallah kabako baki nafolo baki ani kabako da mara a bɛ ka ko min kɛ diɲɛ kɔnɔ ko dogolen tɛ a bɛ ka baaraba kɛ maaw bɛ ka taa maaw ka nafa caman sɔrɔ la maa mɔgɔ mana jɔ la 00223 kɔfɛ 74 48 36 42 kuma ma dɔ waati korona a bɛ koron dan mais an tɛ bɔ a kɔnɔ fiyewu kɛ a banna e kuma kɛlen bɛ ka cɛw sɛgɛn dɛ o ye tiɲɛ o ko bɛ cogo di alhamdulillah sefula n y'o de fɔ n ko a tant que i ka ɲininkali bɛ an ka dɔnta kɔnɔ an bɛ kuma o de kan parce que fɛn min b'an na dɔɔni de don jɔn bɛɛ n'i danyɔrɔ don i bɛ mun dɔn i bɛ kuma o kan ni tiɲɛ de ye i mana dɔrɔmɛ kelen min sɔrɔ o la o b'i nafa i y'a ɲininka fɛn min na n'o ye cɛya bana ye n'ala ka diɲɛ ye ala sɔnna an ye fura kɛrɛnkɛrɛnlen labɛn cɛya furako kan e yɛrɛ bɛ cɛya fura in yira mɔgɔw la kuma bɛɛ sefula mɔgɔ min bɛ yen i ka denko de gɛlɛyalen don k'a kɛ denkisɛ ko ye soit e bɛ dilan la i ka teli i y'a faamuya wa dɔw yɛrɛ bɛ i b'a sɔrɔ wulili ka suma i ko kabako o bɛ musoko yɛrɛ nege minɛ a lamɛnbagaw ka hakɛ to an bɛ réseau kan mais bana de don n'an sera bana ma fo an ka ɲɛfɔ bɛɛ ka se ka i ta yɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔna na parce que nin waati in na dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ an fa jatew an kɔrɔw bɛɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ k'an lajɛ nin waati in na kanubagaw don kosɛbɛ kuma ma nɔgɔn n'i ye kuma dɔw fɔ cogo dɔ la a bɛ se ka don dɔ gasi la mais an bɛ hakɛ to ɲini sefula ni degun bɛ mɔgɔ mɔgɔ ka cɛya ko bana sira fɛ i ka suma i y'a faamuya ka se ka wuli ka se ka se muso ma soit n'e yɛlɛla dɔrɔn hali se ka miniti 1 dafalen sɔrɔ dunɔrɔni wala dunɔrɔni i y'a faamuya wa o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'i y'o siɲɛ 1 kɛ fo ka taa dugu jɛ se ka fosi kɛ o ye dɛsɛlen de ye ou bien fanga foyi yɛrɛ de tɛ e yɛrɛ cɛya la i mana wuli cogo cogo fanga foyi t'a la fo e yɛrɛ mun bɛ wuli f'i yɛrɛ tigɛman na k'a fɔ ko fanga t'a la se fɔlɔ bɛ kɛ o i tigɛlen yɛrɛ de t'a la i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la fanga foyi t'a la ka tigi yɛrɛ cɛya la i b'a dɔn pɔrɔ a tɛ ka se ka foyi kɛ nin waati la ne yɛrɛ tigɛra a la kuma tɛ e b'a kɛ mun na yɔrɔ kɔni o tɛna d'a la donc se fila ni degun mana na an ka cɛya fura in de bɛ yen spécialement ka se ka mɔgɔ bɔ ni degun kɔnɔ joona ka se ka cɛya ka fanga kɛ cɛya la o kɔfɛ ka se k'e yɛrɛ bila i ka se ka mɛn ani i mɛnnen kɔfɛ hali n'i y'i yɛrɛ sɔrɔ i ka se ka wuli joona ou bien kuma bɛɛ a nege bɛna i minɛ i se ka hali tile 3 dafalen o y'i mɛnnen a kɔfɛ sinon i se ka o muɲu bilen musoko nege bɛna i la f'i ka da ni muso ye sefula an ka fura bɛ nin de baaraw kɛ pour que ka se ka mɔgɔ yɛrɛ bila réseau dafalen kɔnɔ ka se ka i kɛnɛya i mago bɛ kɛnɛya dafalen mun na an ka fura dilanmɛ ninnu de kan o kɔfɛ ani mɔgɔ minnu bɛ yen ni denkisɛ ka dɔgɔ jeli la i taara dɔgɔtɔrɔw k'i ma ko denkisɛ ka dɔgɔ i ka den sɔrɔ man teli nin waati in na f'i k'a essayer u bɛ fɛn dɔw f'i ye i ka olu kɛ ou bien ka traitement d'i ma i ka olu kɛ pour que denkisɛ bɛ se ka caya jeli la cogo min na sefila an ka fura dilanmɛ ninnu de kan pour que ka se ka denkisɛ caya mɔgɔ joli la ka se k'i dɛmɛ joona ni ala ka diɲɛ ye. a faamuna kuma min fɔ kosɛbɛ ma dɔ papier ko baara ani baarako baara i b'olu kɛ ani musoko baara. sefila an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ mais précisément ni mɔgɔ mɔgɔ ye papier ko baara la ani baarako la ani i yɛrɛ ka nafoloko la ni mɔgɔ mɔgɔ ye baaki ta i sen bɔ nin bɛɛ la
ni c'est bon ni bella ni baki soro dɔrɔn a to ten mais ni mun ta ye papier ko ye kɛrɛnkɛrɛnma dɔrɔn ye ko n bɛ fɛ ka papier ko baara kɛ a b'o k'i ye teliya la i bɛ papier sɔrɔ mais n'a sɔrɔla i mago bɛ baki de la mais papier ko degun b'i kan i mago bɛ nafolo la an bɛ mun fɔ mɔgɔ dɔrɔn a ye baki ta a bɛɛ b'a kɔnɔ a bɛɛ bɛ baki bɛɛ labɛn a kɔnɔ se fila ne y'o de fɔ n k'a sanmɛ bɛ ala la sa ala t'a yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛkan ye tiɲɛ t'a yɛrɛ sɔsɔ wulibali wallahi a t'a yɛrɛ sɔsɔ a faamuna inchallah kuma an b'i fo kosɛbɛ an wulila ka s'i ma bi kuma dɔ mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ n'ala ka diɲɛ mais ka muso bannen cɛ la pewu ka karaba kuma i b'o kɛ alhamdulillah se fila fɛn min ye muso karabali ye caman yɛrɛ b'o fɔ k'o ye mɔriw wɔsiyɔrɔ ye wɔsiyɔrɔ ye mais bɛɛ n'i dɔnfɛn don ka muso karaba ka di cɛ ma a bɛ dépend mɔri ni muso bɛna karaba mun ye o ye bɛnkan de ye se fila n'an ni mɔgɔ mɔgɔ bɛnna a la an bɛ charte minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'i y'a bɛɛ lajɛlen dafa an fana bɛ date d'i ma i ka muso karabali la date waati an bɛ waati d'i ma a la an bɛ baara kɛ ka bɛn o ma se fila a bɛ se ka kɛ de a bɛ teliya o ɲɛ sinon an bɛ date mun di a tɛ dɛsɛ o ma n'ala ka diɲɛ i bɛ jaabi sɔrɔ i ka muso ka ko la n'ala ka diɲɛ a diyara n ye kuma min fo kosɛbɛ i sɔnna k'an fɛte ani ka se ka baro nin na inshallah tuma dɔ an bɛ wulikajɔ kɛ don n'a natɔ la ani ka se ka ɲɔgɔn baro kosɛbɛ an n'an ma se ka se an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru la ka se ka jɛmɔgɔ baro u b'a fɔ an ye dɔ kɛ ten wagati dɔ an kan ka se yan mɛ dɔrɔ la kama an ma se ka yan sɔrɔ an y'a kɛ nɛgɛjuru sira fɛ an b'a fɔ Sheikh Mamadu Kuma an n'a baro la bi lajɛli ka na se siri ma ni maa min ka ko ɲagaminen don maa min fɛ ka taa ji kan na visa ko bɛ maa min na papier ko bɛ maa min na ka na se kabako baki ma ani kabako da ani musoko baaraw ani cɛya bana bɛ maa ma la ni olu dɔla kelen kelen bɛ kan a bɛna kɛ dɔrɔla o dɔrɔla ye a bɛ se ka kɛ an da ma maga aw la n'i ye kuma wele n'a bɛ se a na kun daminɛ n'a tɛ se fɛrɛ i n'a labila Sheikh Mamadu Kuma ka nɛgɛjuru sira 00223 74 48 36 42 74 48 36 42 a balimakɛ n'a denkɛ Mohamed Jara ni Janko Sefila ala ka bamuru kun wulila ka se Sheikh Mamadu Kuma ma bi an n'an ka se ka baro a ye min sɔrɔ ka da tulo kan o de kɛra nin an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ